TV Anwar Flebo anga foli ani tanebe au yako bismillah ka don kibaru kene kan kaben sibri ma mekalo kle muga ani wolon fla samba fla santan ani wolon fla au ka don kibaru bakrubo ulu fleni mobil bollaw ani mobil tigi ulu ye benkando soro aka soro kunu kle agelera kosobe bamako kaw ulu obolo mamuga ani shegi ulu de sara ma chama ulu ujegina kumami wuli ka jodo koni ekera femiye uka sorda sufe Egypte kaufe Palestine kasolade mumbe utunye ubandumni kema klebina ni kofe uye dumni damne kasokono TV Anwar Flebo biye sungalo kle folo ambi ala deli ala ka fanga di awmani kalo kelen anga se ka sun amusaka ala ka nogoya on kelen na abele jelema anga mobil bollaw ani mobil tigu ulu ni famaw ye benkan soro uni nyogon che ka soro kunungo akun gelara kosobe bamako o konnan ni kuna funu mi atise ka ketuko shila kama maudon nisondia kerengerala ni sungalo damnena ame wakati mina anga gouvernement kata fara anga mobil patigu ka ni mobil ba bollaw ubena folena sabla ulu tunkelendo ka barabla buluda damnera kabri tenendo mekalo klemuga ani fla samba fla santa ani wolo fla akera jekulu mun fe syndicat jekulu do ankwama syndicat national de conducteurs routiers no sinagori ori sinfe unana ben akanka fo bu bena benka muna no kera kabri janvier kalo samba fla santa ani woro oko kasigi senga bulma fen bollaw olu mun tun kelen do ka barabla buluta akera sababu ye anga faba kono ka ko chamanjo kunu ni jatiminaw yayira ka fo ni tarataji fere yoro la o taji fere yoro jamari bora katu joyi o fana bolon ko fe yoro munun bi ni ibay ka fo olu ka taji bana ma kon maseka sen yoro la o la taji fere la munun be taji fere buteli la ame wakati mina ina fo sisa olu yere tasana kusobe kunu ja anga faba kono no ibamako yi taji firla nunu dow yere yi taji sa katu sigi yoro dola wala saka seka firi mauma jamana kuntigi Alej Ibrahim Boubacar Keita aye matan ani kelende sugandi senekelaw ulu chela kasoroka dombolo ke uye noye medaille uye kelen temenen ko fe no betalike senekelaw ka duna anga jamana nyama Ibrahim Boubacar Keita aye apekam mau bismillah ani senekelaw chama anga jamana nyama Ibrahim Boubacar Keita anana matan ani fla ka jonjon ta kulu duma jonjon na sugu saba folo ango momoko chevalier de l'ordre national flana medaille de mérite agricole sabana commandeur de l'ordre agricole ayni jonjon saba de clan ni manu ni nyanche ula ame wakati mina ina fo sisan o betalike senekelaw ka kula ani senekefon barakelaw fokata se munu be senekelaw blasira ni hakilnai a jara ape kam nyama e kosobe no bagar tugulai anga jamana nyama le kon be fe kayira senekelaw la ka fo abu deme wala sa nyeta ka sabati kerengera la sene nyeta anga jamana kono ni ye seneta kala je a kabu anga jamana nyama ma kosobe odi yake akelendo ko ke akabara tabulu doyi mamuga ani shegi ulu sara ma chama ulu jegna kuma min marfatigu ye bingani taka anyeshi akera Egypte kaufi marfatigu nana mugu bon mobile do kan anko muma ko bisi o bisi tun kunye shinendo monastère ma noye chrétien ga alabato soyi ayira ka fo ma chama ulu bonara unila mamuga ani shegi dimsen flabola mamuga nyana ulu jogina uye laseli kuramunke ministre somunye sindo keneyama luka maufe ni waliyamu ni akera afora akera yoromna o miniai minia alebe Egypte uka faba no keri o wuro dugu yanfanfe minia aleye dugumu ni bingani wale nyonya lendo ko sobe bamanju fe bingani wale biwulum vla ani wulum vla ayira ka fo ori kera ni maraina kabri samba fla ani santa ani kele wati bingani wale flanamu no nana taka Egypte uka chrétien segere kalo kle ani kla konna la abega ka taka chrétien munu segere amba fulma ko chrétien koptu ni Egypte jamana takala je keme sardala ta ode ni manni sokma dayna
u nana tasibila caman boloda u ka yɔrɔw caman na ka ɲɛsin nin ma. Afrique jamana kɔnɔdenw mun bɛ wuli ka taa tunganw fɛ fɛn min ye farajɛla hali bi a ko gɛlɛyaba bɛ a kɔnɔ sanga an'a ka waati. Jumadon dɔrɔn na n'o ye kunun ye maa 500 ɲɔgɔnna u y'olu de kɔkɔrɔma don k'u ta ka taa n'u ye Libi mara la walasa u kana se ka don Itali jamana kɔnɔ cogo si la. Ni maa ninnu minɛra u b'a wele k'a fɔ ko sauvetage sabula kunnafonidilaw n'o ye diɲɛ tilebiyanfan kunnafonidilaw olu b'a fɔ ten de u k'u bɛ ka maaw kisi. O la n'i y'a lajɛ a yira k'a fɔ ni maa ninnu ni tɛgɛ kɛra u la u mana taa n'u ye Libi yɔrɔ dɔ bɛ yen u bɛ t'u bila yen wa dɔw yɛrɛ bɛ yen o b'a sɔrɔ olu bɛ Libi fanfɛla la dɔw wɛrɛ o b'a sɔrɔ olu yɛrɛ fana surunyara Itali la nka u man'u minɛ dɔrɔn u bɛ taa n'u ye Libi. Nin ko mun n'u bɛ ka boloda ka an ka tungarankew sɛgɛrɛ a yira k'a fɔ u b'u bila ka taa yɔrɔw la walasa k'u bɛɛ kelen kelen na k'u bila ka na u ka jamana kɔnɔ. Nin yɔrɔw la ni ye o yɔrɔw ta k'a lajɛ a maa ninnu u bɛ dɔw dasi u bɛ dɔw jogin u bɛ dɔw bana u n'a ɲɔgɔnnaw de ɲɔɲalen do kosɛbɛ. Tungaranden minnu n'olu nana u ka jamana kɔnɔ olu y'a seereya k'a fɔ tiɲɛna siya woloma de bɛ ka taa k'olu sɛgɛrɛ. G7 kɔnɔna na bɛnkan dɔ nana sɔrɔ fɛn min ye ka kɛlɛ ta ka ɲɛsin terrorisme ma n'o ye Bamana a wele kan mais climat kɔni kan bɛnkan ma sɔrɔ o kan. Donald Trump Amérique jamana ɲɛmaa ko don ale ma bɔ a kumakan kan cogo si la mun bɛ tali kɛ an ko mun ma ko commerce international a y'a yira k'a fɔ Amérique ka sɔrɔ ale bɛna o de ɲini. O la a y'a yira k'a fɔ o fana sira kelen na a bɛna o de boli climat ko la n'o bɛ tali kɛ diɲɛ yɛlɛmaliw cogoyaw la hali n'a sɔrɔ ani jamana minnu kelen don ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o jamana ɲɛmaaw kelen don k'a ɲini Amérique jamana ɲɛmaa fɛ ale ka fɛɛrɛw kɛ walasa u ka na ni hakilina ɲumanw ye nka Amérique jamana ɲɛmaa ale kɔni hakilina mun b'a la o ye ka Amérique sama ka bɔ COP 21 kɔnɔna la u ye bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn mun na n'o kɛra Paris san 2016 n'o bɛ tali kɛ climat ko la. Jamana ɲɛmaa 7 jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen i b'a ye k'a fɔ n'olu bɛ jamanaw kunna jamana minnu bɛ yen n'olu ka ɲɛtaw sabatilen don olu nana bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na walasa ka se ka banbanciw kɛlɛ. États-Unis, Grande-Bretagne, France, Allemagne, Japon, Canada, Italie an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan olu bɛɛ lajɛlen nana bɛn sira dɔ kan sira minnu bɛ banbanciw kɛlɛ minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ ani marifa feerelaw fo ka taa se drogue feerelaw ma u ye wele bila subahana mansin tigilamɔgɔw fana ma olu fana ka u jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ walasa ni banbanciw k'olu kɛlɛ minnu b'a baaraw la u bɛnna fɔlen na mun bɛ tali kɛ ka kunnafoniw di ɲɔgɔn ma dunan minnu n'olu ye kɛlɛkɛden cɛw ye n'olu bɛ segin ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la u ka se ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma olu ka ko la. Palestine kasoladen mun kɔni bɛ kaso la olu tun ye fɛn min ye u ban dumunikɛ ma tile 40 kɔfɛ an bɛ don min komi bi u sɔnna ka dumuni kɛ kaso kɔnɔ. Ni ɲɔgɔnna ma deli ka boloda fɔlɔ Israel olu ka kasobon kɔnɔ maaw k'u ban dumuni na ka tile jan kɛ wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Palestine kasoladen minnu ni olu minɛlen don ka datugu Israel u ye tile 41 de kɛ u ma sɔn dumuni na nka bi u y'a kun cɛ o la tɔ mun bɛ yen ni an kama ko Fata olu ka ɲɛmaa Marwan Barwati ale de nana a ko sigi sen kan Croix Rouge maaw ani kaso n'o ye i b'a ye k'a fɔ Israel olu ka kasobon ɲɛmaaw u nana bɛn fɔlen na o fɔlen u nana yira k'a fɔ u kɔni tɛ se ka a kunnafoniw cari fɔlɔ nka an ye kunnafoni mun sɔrɔ ka bɔ fan caman fɛ a yira k'a fɔ Palestine olu ka kasoladenw tun kɛlen don k'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ taa bɔ olu ye wa u tun kelen don ka kalo kɔnɔ tile 1 o de fɔ olu kɔni ko ka dɔgɔ u tun kelen don k'a yira k'a fɔ dɔ ka fara o kan ani u ka se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la k'u ka maaw la sɔrɔ wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a yira k'a fɔ kalo kɔnɔ maaw bɛ se ka taa bɔw ye siɲɛ 2 ɲɔgɔn na a kɛra nisɔndiyaba ye sabula o sirannen tun don tile 40 kɔnɔna la maaw tɛ ka dumuni kɛ maa 1 o kana bɔnɛ a ni la o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan bɛnkan o kɔni tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ taamalikɛlaw olu bɔra dugubaw caman kɔnɔ n'o ye Palestine dugubaw ye k'u ka taama boloda kɛrɛnkɛrɛn la Cisjordanie
u y'u ka taama boloda yen bɔlɔnkɔnɔnaw la tuma bɛɛ u tun bɛ bɔ ka u ka laɲiniw sabati. Jamana mun bɛ taji bɔ olu ye dɔ bɔ u ka taji bɔ la walasa taji sɔngɔ dɔ bɛ se ka fara a kan diɲɛ kɔnɔ. Pétrole barongo 1,405,000 ɲɔgɔnna an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u tun nana olu de ta ka bɔ sugu kɔnɔnaw la. Jamana minnu bɛ OPEP fɛ ani jamana minnu fana tɛ OPEP fɛ u nana laɲini kɛ k'a fɔ tajiko la ka se ka dɔ bɔ a kow la cogo min na sabula wa an bɛ don min na i n'a fɔ sisan dɔ bɛ ka fara a sɔngɔw ka yɔrɔ dɔ la. O la n'i ye diɲɛ sugu kɔnɔnaw ta k'a lajɛ tajiko siraw fɛ maaw kɔni y'a yira k'a fɔ fan caman fɛ dɔ tun jiginna ka bɔ taji sɔrɔcogo la. O la OPEP nana hakilinaw dɔ sigi sen kan o hakilinaw o bɛ taa o de sira kan. Karidenw u ye ɲɔgɔnyeba dɔ kɛ a kɛra Vienne dugu kɔnɔ jamana minnu bɛ OPEP fɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ tiɲɛ na u bɛnna bɛnkan mun kan bɛɛ lajɛlen bɛ ka boli o sira kan. Hali n'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ taji minnu tun kɛlen don k'a mara yɔrɔw la ni basigiw nana fanw dɔ fɛ wa u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen boloda tajiko la maaw bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ a la cogo min na. Jamanaw dɔ bɛ yen i n'a fɔ Venezuela, Nigeria dɔ bɔra olu ka taji sɔrɔcogo la a kɛra sababu ye ni jamana fila ninnu gɛlɛya nana olu sɔrɔ sira yɛrɛ fɛ gɛlɛya mun n'o juguyara kosɛbɛ. Venezuela n'i ye sɔrɔ siraw ta k'a lajɛ a kɛn bɛ sababu ye ka na ni politiki ko gɛlɛya yɛrɛ fana ye u ka jamana kɔnɔ. TV Anwar filɛbaw an ka foli bɛ aw ye nin de tun ye aw ka don kibaru ye aw k'an bɛn waati wɛrɛ.